an balima wani ɲankuma bi kibara m'an bolo ka da tulo kan o de ye k'a fɔ an ka premier ministre n'u b'a fɔ ale ma ko Ablaye Idrissa Mayiga ale kɔni seginna ka taa ka taama la tile 5 taama min n'ale tun y'o boloda o taama in o kuncɛra kuncɛcogo la min kɛra ni attaque ye yaasa a ka tagama kana se ka kɛ ale kɔni seginna tarata don ka taga Sunpi ani Ɲafunge ka taga yen nɔ ka sele yen fana a tilala k'a jira k'a fɔ ale ka tagama ale bɛ na nin yɔrɔ ninnu na hali sini fo ni ale mago ma jɔ yɔrɔ ninnu na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a dɔn tulo kan k'a fɔ ko premier ministre ka taama fɔlɔ o kɔni balila a kun kan ka taa o dugu kelen na n'o ye Sunpi ye minnu kun kan ka taa kunbɛn n'o ye sɔrɔdasiw ye olu an ka finitigiw olu kɔni ka mobili yɛlɛnna min kan ni o kɛra sababu ye ka maa dɔw nin to a la ayiwa an balimaw o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye k'a fɔ général Amadu Aya Sanogo ale n'a tɔɲɔgɔn minnu bɛ yen n'olu ɲanginen don n'olu kan ka juger Berewurusi mɔgɔ 21 min n'olu sara coup d'état wagati o ko la olu kɔni taara grève de la faim na n'u b'a fɔ o ma k'u ban dumuni na wa olu kɔni musow y'a jira k'a fɔ ko u cɛw ka nin ban dumuni na in k'a ko bɛ sen na ko u ye nin dabɔ yaasa u ka kow bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na ko sabula Mali sariya gafe y'a jira k'a fɔ ko ni maa minɛna k'i datugu kaso la k'i mɛnnen b'a kaso la ka sɔrɔ i ma juge k'o ye san 3 ye k'olu cɛw dun san 4 filɛ nin ye u bɛ kaso la ko dama don a la halisa olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu b'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ yaasa ni u cɛw bɛ se ka juge cogoya min na joona joona ani minnu bɛ yen n'olu minɛnen don ni liberté provisoire bɛ se ka di olu ma cogoya min na olu muso ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin ko kɔni kɛlen don degunba ye degun min n'o selen don olu ka duw ma ayiwa an balimaw bi kibaruya minnu tun b'an bolo ka da tulo kan o de ye nin ye aw ni ce aw ka tulomajɔ la